Shafti Fledimo Bella Jelly Yakuma, or Bismilla, and I don't keep a rukeneka. I'm a Jumaduala, Octopcalo Clayton do the Samba Fladim one kitty. Kibaram Bambolo Calase, oh my bee. I like a for coming Anna Bamako, no quartier dog on Beko Kenzambu, co and the no con ye I refera, cote dobe no to Mary Shay, or representant donc Kundo, e Malikon Nala. Aye, what did I coninta, societe coni, Cassicon Nala, Barsa, a terrido conic me, difficulty cono, at me facado ojicoro. Juru koni donné o tigila mɔgɔ la juru mɛn'o la kosɛbɛ o tigila mɔgɔ fana carila o kɔni tununa barisa ale kɔni tɛla ka o nouvelle sɔrɔ a dun yela ka fɔ ko société yɛrɛ tigi kɔni tununa le Mali la contrôle kɔni na indien kɔni y'a dɔn ka fɔ ale kɔni ye juru min ta ka wari min kɔni ta ka don juru la a teri dɔ kɔni na ko ale tɛna se ka o wari kɔni sara yani ale kɔni ka patron fana ka nali kɔni cɛ o kama pour que ale kɔni fana kana na malo indien kɔni ye a yɛrɛ faga ani mamunu kɔni tun bɛ du kelen kɔnɔ olu kɔni ko ale tile kelen olu kɔni ma a ta ɲɛ kan k'a fɔ ko dusukasi kɔni taden n'o ka a sɛgɛrɛ ko indien yɛrɛ bɔlen n'o maa ɲɛnama fɛ ko barisa ani bɛɛ lajɛlen kali yen nɔ mɔgɔ min kɔni ye juru ta indien kɔni bolo hali bi o tigilamɔgɔ kɔni cololen no o b'a la ka ɲini maa tɛ o yɔrɔ dɔn indien kɔni su k'u y'o ta ka a bila ka taga u ka jamana la n'o ye Inde ye kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan a yela k'a fɔ Jema mara la Jema o kɔni ye Kayi kɔni cercle dɔ ye denmisɛnnin fitinin ka daminɛ san 7 la fo ka taa bila san 12 kɔni na ko ni denmisɛnnin ninnu kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ jateminɛliw kɔni na a yɛrɛ ka fɔ ni denmisɛnnin ninnu caman kɔni u faw bɛ balo la u baw bɛ balo la baasi yɛrɛ kɔni t'u la olu kɔni b'u denw ta ka taga di karamɔgɔw ma k'u ka u denw degi duguma kalan na u bɛ se ka kuranɛ kɔni jigin cogo min na o kɔnɔna de la karamɔgɔw kɔni bɛ wale dɔ kɔni ta ka denmisɛnnin ninnu sɛgɛrɛ min ye k'u bila ka taga wari ɲini kɛnɛmala la ka nana ye du kɔnɔ témoignage dɔ kɔni yɛrɛ sen fɛ an balimakɛ dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tatɔ la Jema kɔni duguden dɔ kɔni tɔgɔ bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ko Jankunte Kamara ale kɔni tatɔ la Jankunte Kamara ale kɔni denmisɛnnin fitinin san 7 dɔ kɔni bɛnna tu kɔni kɔnɔna la ale y'o ɲininka ko e b'a la ka taga min ko ale ma ko ale kɔni bɛ ka karamɔgɔ ɲini k'ale n'a karamɔgɔ de kɔni nana nin yɔrɔ in na ko u kun kan ka taga Jankunte Kamara mara la nka ale kɔni n'a ka karamɔgɔ kɔni ɲɛma tununa ɲɔgɔn na ko barisa ale t'a la k'o ye ko o ko ale ma k'a bɛ taa munumunu bin n'a ka na ko ni sisan cɛ ale kɔni ma a karamɔgɔ ye ko nin y'a tile damadɔni ale kelen bɛ tu kɔnɔna la yala yala la a t'a dɔn a bɛ taga yɔrɔ yɔrɔ nin cɛ kɔni ye den ta ka taga n'a ye Jankunte Kamara kɔni chef de village fɛ yen nɔ o chef de village kɔni fana ye seko kɛ a bɛ se ka den kɔni somɔgɔw lasɔrɔ cogo min na Jema conseil de chef de village dɔ n'o tɔgɔ ko Fuseni Sisoko ale kɔni ka témoignage senfɛ a y'a yira k'a fɔ ale kɔni ka témoignage senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko ale welela k'a fɔ ale ɲɛna ko geribu dɔ kɔni tun bɛ ka bɔ Gurel mara la Gurel o bɛ Ɲoro de Sahel ko a kɔni sira Razel quartier kɔnɔna la bɔlɔn fɛ o ci kɔni laselen ale ma ale kɔni y'i sɛnsɛn ka taa den ta ka na n'a ye ka den kɔni bila bɔlɔlɔ siraw kan a somɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ se ka u den ye cogo min na ko barisa a bɔlen ma fɛ ko den kɔni bolila tɔlɔ kɔni barika bonyana den ma kosɛbɛ ni wale ninnu kɔni b'a la ka kɛ Jema mara la Jema geribu ko kɔni ko a barika de bɛ ka bonya ka taa fɛ karamɔgɔ ninnu kɔni fana caman b'a yira k'a fɔ ko wari tɛ dila olu ma o de kɔni fana b'a to olu bɛ denmisɛnnin ninnu bila ka taa geribuya la u bɛ na ni wari min ye u bɛɛ lajɛlen bɛ baara o la n'a fɔra k'a fɔ ko somɔgɔw fana b'u denw bila ka taa karamɔgɔ de ka o denw kɔni fana kalan k'u kalan duguma kalan na u bɛ se ka silamɛya jɔsenw kɔni yir'u la cogo min na n'a fɔra k'olu denw de kɔni fana bɛna taga yala bɔlɔn kɔni kɔnɔna la i n'a fɔ falatɔw o kɔni ye wale ye min kɔni bɛ maa degun wale min b'an bolo ka da o kulo kan opération funufunu o ye 3e arrondissement mɔgɔw ka opération dɔ ye min kɔni boloda la pour que u bɛ se ka drogue feerela ni dealer baw kɔni minɛ cogo min na Bagadaji sigi la a yira k'a fɔ ko dealer ba dɔ kɔni tun bɛ yen quartier kɔnɔna la n'u o b'o wele ko Mala kɔni minɛla Mala kɔni minɛlen senfɛ drogue kɔni suguya caman yera a bolo Mala kɔni minɛlen u ye drogue suguya caman minɛ Mala bolo Ofu, Kayu ani Defedrine ninnu drogue ninnu kɔni quantité caman kɔni yera Mala bolo Mala minɛlen kɔfɛ Mala yira k'a fɔ ale kelen kɔni fana tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mala ka fournisseur o fana nigérien dɔ ye o ye ninnu fila bɛɛ lajɛlen kɔni nɔ minɛ ko dɔwɛrɛ kɔni Mala y'a yira k'a fɔ ko dɔwɛrɛ kɔni m'ale bila drogue feere in na k'ale kɔni ye dutigi ye ale ye denbayatigi ye pour que ale bɛ se ka don bɛɛ lajɛlen kɔni jigi kɔrɔ cogo min na ale kɔni donna drogue feere la drogue wari siri
drogue wari sɔrɔli ka teli kosɛbɛ o b'ale permettre ka don a somɔgɔw jigi kɔrɔ ko de kɔni ye ale bila drogue feere in na ala kɔni ale ni nigérien kɛ kɔni bɛɛ lajɛlen minɛna u bɛ MCA la ni wagati in na kibaruya laban mun b'an bolo ka da kulo kan o de ye ka fɔ ko Bamako kɔnɔna la musomaninw ka wari sɔrɔ nɔgɔya la tellement que nɔgɔya diyara denmisɛnninw ye hakɛto bɛ kuma kɔnɔna la ko denmisɛnninw de kɔni mɛ ye sungurubaya kɔni sira fɛ ko barisa k'u bɛ t'u jɔ espace ouvertw la ale ni gidɔrɔndaw la o la sa caman y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ nin wale in kɛ ko barisa olu de bɛ jɔ n'u ka du musaka bɛɛ lajɛlen ye dɔ bɛ yen nɔ o y'a yira k'a fɔ ale kɔni ye kalan jɔ lycée la 10e classe kɔni na ko barisa ale ye kɔnɔ de balalen sɔrɔ kɔnɔ balalen sɔrɔlen maa min ye kɔnɔ d'ale la o y'i ba k'a yira k'a fɔ k'ale ta ye den ye ko nin dennin kɔni de b'a la ka cogo sugu bɛɛ lajɛlen kɛ pour que nansɔngɔ ani u bɛ se ka u ka loyer yɛrɛ sara cogo min na k'ale bɛ sungurubaya in na ko diyaɲɛ tɛ ko nka kow n'a cogoya don a nafamɔgɔ wɛrɛ fana bɛ yen nɔ an ye o fana ɲininka o y'a yira k'a fɔ olu bɛ nin wale in na ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'olu diyaɲɛ ko tɛ ko nka k'olu b'a kɛ ko barisa ko cogoya wɛrɛ tɛ olu ye n'olu ye baara wɛrɛ sɔrɔ olu bɛ se ka wari sɔrɔ min na olu bɛ o kɛ laseli minnu kun b'an bolo ka d'aw ma bi o de ye nin an b'a fɔ aw kan